Hali sini dɔw bɛ ka bin sitanɛ ka jɔ kɔnɔ tan. O t'a fɔ k'u ye ala ye, mais u b'a fɔ k'olu ye kabakoba dɔ ye, k'ala ye kabakoba dɔ kɛ olu ye. A kelen de b'a kalama, an ma bɔ a kalama dɛ. A bɛ kabakoba dɔ fɔ k'ala y'o k'ale ye. Hali dɔw ka maa ɲumanya bɛ sɔrɔ anw fɛ yan ni sugokan dama ye. Sugo, ale sugora dɔrɔn, a bɛ sin ka wuli k'o lakali, o y'ale kɛlen ye waliyu ye. A t'a dɔn ko sitanɛ bɛ tulonkɛ mɔgɔ la nin cogo de la. N'a fɔra k'ale an k'an yɛrɛ kɔlɔsi sugo sugo kɔrɔfɔw ni sugolakalebaw la, sitanɛ don ka di mɔgɔ la sugo de la. N sugora ko nin kɛra, ka sin ka mɔgɔw bila a la. E ye jɔn de ye? Mɔgɔ min ka sugo ye wahayu ye, kira kelen pe de don, sallallahu alaihi wasallam. I sugora fɛn min na, an b'a bila balansi de kɔnɔ. I ye fɛn min ye, i bilara k'i ka mun kɛ, est-ce que a ni sariya bɛ taa wa? N'a ni sariya bɛ taa, i nan'o sɔrɔ yen, baasi t'o kɛli la. Mais i sugora mun na, n'a ni sariya tɛ taa, a tɛ kɛ dɛ. N'i sugora ko ala kira y'a f'i ye sugo la ko ni seli banna, subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, o ye ko kura ye wa? An b'a fɔ i bisimila, o tɛ baasi. I sugora k'i kɛra seliwelela ye, i dege seliwele la kɛ, maa si t'i kɛlɛ olu la. I sugora k'i kun bɛ ka alikaba munumunu, an bɛ dugawu k'i ye, ala ka hiji nɔgɔya i ye. Parce que k'i sugora k'i taara hiji la, bɛɛ kɔrɔ tɛ k'i bɛ taa dɛ. An kɔni bɛ dugawu k'i ye, ala k'i ye hiji jama cɛ la. Ninnu si tɛ baasi ye. I nana ninnu bɛɛ sɔrɔ yen. N'i sugora nin fɛn o fɛn na, maa si t'i sɔsɔ. Mais i sugora ko e bilara ko bɛɛ ka shɔ kɛ surafana ye, kɔrɔ i ka shɔ sugu goyalen tɛ dɛ. Ɛ, ko bɛɛ ka shɔ kɛ surafana ye, walima ka sugo ko cɛman bɛɛ ka dɛrɛmɛ 3 ni kolonkisɛ kɛ saraka ye, musomanw ka dɛrɛmɛ 4 ni kolonkisɛ kɛ saraka ye. An t'o kɛ dɛ. An t'a kɛ bi, an t'a kɛ sini. I b'i ka sugo to i kɔnɔ, anw t'o kɛ, parce que wahayu banna kaban quoi. N'i bɛ nin kuma ninnu de mɛn an ka jamana kɔnɔ yan, a ye nin kɛ saraka ye dɛ, karisa sugora la, ni mɔgɔ min m'a kɛ dɛ, i bɛ nin ye, taa i mago la, foyi t'a kɔfɛ, foyi. Dala la dɔrɔn i ka lafiya. Ciden kura wɛrɛ tɛ na, nabi ɲuman kura wɛrɛ tɛ na. Ale bɛna an bila mun wɛrɛ la tuguni, mun tɛ kira ka kuma ye, mun sɛbɛnnen tɛ kuranɛ na? An bɛ tugu e kɔ o kuma la ni mun ye, ni mun ye? A b'aw janto aw yɛrɛ la kosɛbɛ. Nin bɛɛ de b'a jira an ni kiraw tɛ kelen, an ni nabi ɲumanw tɛ kelen.